Salut la famille, c'est toujours moi qui m'a donné à Kafoko, ami Beka au freestyle émission Canadienne. Beka au freestyle ni o émission yi, ami artiste talentueux wole wena nga plateau kan. Mogo de beno ko talent bila milité ka espace ro ki ka talent ira, ami opportunité di ma ikana anga plateau kan. Absara ka i donné no, absara ka i ma don. Mais quand même plateau mindo, c'est 100% découverte de talent. Donc les semaines na artiste mo me ambulo oluté mogo dogone peut-être fonité réseaux sociaux aussi. Mogo men côté droite là, le toro de Timo 223. Timo. Ouais. Incognito. J'espère que les IB. Ouais, les IB trop. Ah ok, ok. Donc Timo de côté droite là, donc un côté gauche là, olu fana ka groupe te mogo dogone tuguni, Maliko ena, surtout TikTok ko ena, olu toro de Zetre Blue là. Ouais. C'est très. Ouais. J'espère que freeway. Ah, tiens, mais au fla la timidité, n'est pas roché. Ouais, il m'a fait mal. Tiens, c'est très mauvais. Tiens, au fin de nous, ouais. Non, il y a quoi? Il y a quelque chose de quoi. Ok, au clé de dos. Donc là, c'est très bleu de côté gauche là. Donc nous devons une semaine invité. Donc là, il y a eu plateau quand toujours ouais, il y a fait talent et boula. Amena na dondo émission qu'on a la sang, mais amé doni kuma kan folo mi amodi Timo ma parce que neka kuma be damne tani kana quoi. Oui, problème. Droitine ko de gadni. Timo. Ouais. Foli kan jumene bibolo kala si ana jeli baga bela jeli ma Beka officiel to la. Bon, ne be bela jeli fo. Ouais. Ka animateur fo. Ouais. Munu bu occuper son na ka bela jeli fo. Ouais. Nga foli be animunu wa la main. Ouais. Parce que nous nous t'es entre fou donc faut lui belle le babou quoi. Ouais. D'accord. Vous allez trop bloody. C'est que faut les gagner BZ blood yeah. que les amis ben faut moi à la main. Et puis il y a moi faut trop. Il m'a fait une initiative il y a ma part ouais. J'ai ben faut le moi regarder. Au clé ne do. Faut les bana raban. Donc là il faut le kala raban. Donc là, mais amène une question pour le premier et à dit Timo ma Timo c'est que il trop erreur ani ijamu ani actuellement bis qui t'a donné là ne trop erreur Timothée Koulibaly ah ouais Timothée ouais je vois ok ne bon Konaté beaucoup ouais ani Dumazana sur donc chamate yoro ndoma ouais dɔw b'a wele Bulkasobugu dɔw b'a fɔ Konatebugu parce que ale yelen non ɲɔgɔnna quoi mais ali Dumazana o de la an t'a différencier ka bɔ ɲɔgɔn na ni ko di bɛ Dumazana i bɛ Konatebugu la an bɛɛ de ye kelen voilà je vois ouais mais ne bɛ to ka Dumazana de mɛn kosɛbɛ ka tɛmɛ Konatebugu kan ok non yɔrɔ faamuya la mais i b'a kɛ to kuma la i sɔrɔla yen de wa ou bien aw yɛlɛmala yen nɔ de. Ouais, mais sur la nord. Sur la nord. Ah d'accord. Donc là, c'est très. Donc on me fait que vous fana toro erreur donc. Donc quoi fait fana ni wakati na busuro sikita jumene là. Bon, on toro Ousmane Diabaté. Dumazana. Ah. Ay mais Dumazana. Ah donc mais. Donc ouais on a quoi. Ah je vois. D'accord. Donc et Diabaté. Donc il faut aller Dumazana. Donc allez. Né Mohamed Touré. Mohamed Touré. Ah Touré ni Diabaté. Non là smacha. Non tichi. Donc il faut aller Dumazana yeno. Jelu Dumazana Konaté bugu bulaso muga bere un bébé. Effectivement. Non c'est la famille. Donc là donc Boro est Bekli. Ouais. C'est la famille. Donc Kelino. Donc ne Kelino Boro Dien quoi. Bon non bon plateau quand on fait la faire quand ouais non problème donc au clé de donc quand on fait ka min don et c'est très bloody ay donc dans le chugudi yana aussi la groupe formé chugudi bon genre groupe formé chugudi quoi groupe on formé la en to école là ima parce que am be me wal kele tout am sigida kele wa am ñokon don depuis yan groupe yere fanate wa ima bon am me to ka freestyle fait on bon donc manchela ou les enfants donc vu qu'il y a un freestyle ou mignon dafa voilà quoi il y a raté moi pourquoi il n'a pas de plein temps voilà mais si en Nissan tu avais sans le bon est-ce que c'était pas en 2017 2017 ah là non quel est donc Nissan tu 8 ans
Ouais, on va couronner. Ah, ça tombe à pic. Ah, donc, tu m'as fait faire 17 ans. Ouais, ne fana ta dame 2017. 2017. Non, mais voilà ko avec fa kondori do quoi. Ne be mo sur un plateau quoi. À 90% be 2017. Et m'en famille donc ouais, non, ça va. À titre mon camp. Donc Timo Adam 2017 c'est très bleu fin Adam 2017. Donc il y a eu donc jogoni donc là qu'on a là, on se la donne faut agner au là. Donc là amena Timo fan la Timo. Donc là FC era bi donc jogo donc là qu'on a là. Ouais, neni koroga ro gumi yala. Bon, no koroga do be no aleni jablok sire hun kadi. Ma bon, koroga do fana be no. Dani aneni mobjak de fana gumi yala. Donc wa fan woro hun kadne ko. Wa système tableau ro njarani parce que no gumi yala koroga ro no fa. Donc no fana dona do dala tentore. Lo era do gumi ne soutenir gacha. Voilà. Donc, on est gagné tout jouer. Voilà, on est gagné tout jouer. D'accord, mais c'est quand il faut gagner, nous voici parce que ami qui a fait un moyen, nous voici s'il est bien ou bien il est réussi toujours. Bon, nous voici bon pour le moment, on me congèle mais on quand on a tout réussi tout. Réussi tout quoi. Voilà. D'accord. Donc il s'est ta carrière continue ou bien. Non, je là. C'est là voilà. Mais peut-être après ça il ne va pas mais peut-être voilà. Bon moi de bien mais caméra qu'on fait voilà OK. Bon, même il fait une musique. Musique quoi. Et récemment né ouais trophée fitin do moi bon. Même fitin pas de billes. Voilà. Trophée fitin mais trophée récent fait ba sebele en Russie quand la Mali ba kan parce que nation ko chinois be no akacha bébé non mais comme nekele ne fana mu ga Mali to kota mais c'est comme autre trophée dédié le no fo jamana rere kan d'accord donc il bora wota ala mame donc o kelen ne do donc il va faire français là donc là mi do de kala ka sigini il fa ni main quoi donc o kelen ne do donc albi courage ballon donc là c'est très on a en fian ouais ateta au Timokochi. Non, donc là, toujours à Mafobey, c'est la famille quoi. C'est toujours Beka au freestyle. Donc là, nous et damné Bali, bon damné Bali damné quoi. Voilà, donc là on mène à fin d'ok. Mais après on mène à 6 000 lèvres là. Donc nous c'est là 6 000 lèvres de mes clos là. Donc on est à flou ben en là quoi. Donc on a tani stram 500. Donc j'ai 6 000 lèvres. Donc, si je suis en madame, j'ai très bleu là. Donc, je suis Timo 223 là. Ok. C'est très bleu. Ah! Ouais. Avec la bleu, tu as tu connais, on m'a ouais. Effectivement. Ok, yeah. I police I'ma see my yere, muna ibe kalashi jona. Ako polisi ke, ni be fera fene bazi. Yeah, ni a boy bachi, o kofe, nege mini nyina atitoy, yami na fo pirana, na imine yami king. Gangsta che nyumani, ako wali be sigida de nyumani. Ubeti nyayini ke, e ma fen soro ere vega kuma bage. Nukera dadi sameke tumba, ni tige tulubana ibe shituluta. Di amena do tula uchama be yere ali jatula nan sume de bi nege ni be kuma kan tege filima nege polo guru kelente ni be fega nene ga wuli doron nek a wuli doron polo guru mimichi aga boni sogo kolona ji complice na fo Beyoncé and Jay-Z ube gu ere nyini ngani mega toko di Nigga sumanti kono jo anga teli tro igo te maxi wole be UTZE ay 13 is my team Nigga sumanti kono jo anga teli tro igo te maxi wole be UTZE 13 is my team hey bolongo no tumarek die de nigezi kumage bali juwa ni jugu wan fe wari ti una kebe love ke hey meti deri et puis on vit full option like bolongo no vi pe abambolo e o kalashi ma foge nati la tuni go pili masa plus hey ubega ben le go kalson meni bochi sakal pal son ibega kumare fo ite ndoni ndondo mi fana be do were fo hey
Kalabanchite yenjumi Bozorada ama sipi Marote nunga fitirini ama bien foli fitiri Kalabanchite yenjumi Bozorada ama sipi Marote nunga fitirini ama bien foli fitiri BZ, Lutzé, BZ, je t'aime, tu m'aimes, na negi firi ben. Mi son ne mante son mi mauvais. Je t'aime, fais ça, on le colo canté. Ya. Ago polisi ke. Muna ibe para oma. Amasi ma yere, muna ibe kalashi jona. Ago polisi ke. Muna ibe para oma. Amasi ma yere, muna ibe kalashi jona. Bauma. Na tagara don fo quoi ma famia. Non là amena do kele kono sa nu damne do ni ma famia. Donc là parce que ambolas no won fen na donc ima konu fen no quoi. Timo. Ouais. O kele no re. Mais pour ce que tu braima. Anu tebe. Surtout rasao. Mana ya dro. O kele ta. No free bang ni do. Donc là amena Amédo Timo 223 à terrain on 100. Donc il m'a Timo 223. Putain de merde, j'ai ma machette. Indigui devient et t'achève. Dans ma main gauche, j'ai ma canette. Dans le carré, je joue en RR. Quand t'as tout, c'est une perverse. Fais-moi un coup dans les casquettes. On entre en boîte avec ta pète. Gazo n'aime pas la finesse. Mafia ding, begaran ding. Emma RAP keranga B. Munebi yerege delenga ding. Ifalaga ding. Negate chiti ma cachette corps. Manu me yala ni deri ni cop. Timothée Sengengo Jerry ni tom. Jennifer Gatini ni jus de pomme. Je n'ai pas tort. Il pète mi fara ni marteau de tort. Timothée Nina fo joli ga bon. Korolendo iko béton. Iga deni ma nemo a téton. Pejubu dena ga déton. Ni akena ma nege mi façon. Ni akena ma nege mi façon. Dans la zone 2 on m'a dilé. Bienvenue dans la cité. C'est le point nous pas d'amitié. J'ai Alchina m'a ferré. Dit Timothée John n'est pas osé. A fond John n'est pas osé. Si on la planète pegale ni dragué. Full camp qui mougo pas autanté. Attention à go qui fait karaté na dimina bi frappé. Bébé ay coup karaké. Ala de moke adamade. Waribe baraté Jesus paraglé. Beba dogo alabe God bless me. Kelente anano fe mogobe. Nega fanu nga manu. Lu den kanu. Non le touru de la ne makunu. Célibataire atala ya furu ni sara on te met dans le touru. Est-ce que vérité na furu? Je veux ennemi fan dans mon bourreau. Atimo. Atimo. Gang. Kono ni dona ghetto le ban sali. Respect avant tout parce qu'il corps et gabichi kono mora bina foko polo. Johnny adala dunti madon fambege chichi on est dans les salons. Wow, fainéant ou un fainéant. Eni nina joint client. Anga sache one of un brillant. Kuma dola ego. Kuma dola. C'est un flow on body. That's crazy. Je te reblodé. Non, même pas. Ouais. Avant de nous il y en a trop. Donc là, toujours, c'est BK au freestyle. Donc là, on a Timo Fanaka, Similef de la Messence. Donc, à Dani de quoi. Donc, nous avons tout. Artiste Semina, il y a un téléphone qu'on a. Ni moi qui n'ai pas mis un clou là, c'est sûr, ni Aïmin qui n'est là, nous de Aoula quoi. Donc, il m'a fait donc vraiment, Talami est trop. Il m'a fait donc là, il y a un peu de Timo là. Timo. Il y a une musique d'amener à faire comme dans Santiago, sans chéguer, sans rouler là. Mais il y a des sur famille qu'on a là, ou société qu'on a là. Ouais, famille qu'on a là, n'est galère chaman sur là. Parce que d'amener na l'exemple sur moi, vu qu'elle est intégrée, le follow mogo le Kondon, effectivement. Voilà. Yeah. Bon, mais là, on a monté sur moi. Mais récemment, elle a commencé à démarrer. À quoi là quoi? Voilà, parce que elle est arrivée politique là. Ah, ok. Elle est arrivée à démarrer là. D'accord. Ah non, comment bon? Tu vois comment il est en couleur là? Et politique, où va partir toi?
Association tɔgɔ quoi. Député de do. Tolu ko ni ka di ne yɛrɛ. C'est parce que an ka association b'an yɛrɛ bolo. Je suis le président d'une association Jeunesse 20. Non mais o ka ɲi trop. Donc i n'a fɔ i y'a fɔ cogoya min na an bɛ jamana min kɔnɔna la a ma nɔgɔn quoi. Mais ni lamɛri fana farali kan sisan o ka ɲi trop. Buludi. Ouais. An bɛna aw la donc là a kɛla cogo cogo i bɛ taa sɔrɔ gɛlɛya bɛ baara kɔnɔna la quoi. Mais a ye gɛlɛya jumɛn de sɔrɔ famille kunda? Bon, famille kunda quand même il va donc l'électricité bonne faire l'électricité mais bon la mère de base mère là ne veut jaage donné mais au fait on gela quand même kala en reke bon université que licenciement be bolo donc au bana nyesha ma trop yɛrɛ ka ɲɛ quoi donc sinon gela fofu tala mais au début quand même beba fo Amandou quoi. Voilà, maintenant c'est un rond de la nouvelle Nevala avec avancé donc oui demain sera en plus de tout ça, Gelam fana wala muto chi muto famille genre on a ko ben yere am fait il veut faire sur les réseaux que ça soit sur un réseau tu compte sur quelqu'un non non même pas il va revenir ko imam famia do be amru la ga essayer ka fara quoi équipe jama ma tiare équipe dama on fait tout ensemble non là vraiment bika ballon o be daw ma trop donc là et au coffre OK Timo mais il se ka fo anye famille coffre donc société qu'on a là y gela do sora bon société qu'on a gela bam on se ka fo gela sora là parce que société qu'on a là ame be buya wa be ban buya antama délégation Mogoshima quoi voilà wa mogota en jugoya gameta non lui il sera quoi mais j'ai mo wa sera société on a ça gren na che tous ni George était premier deuxième ni troisième et moi vraiment auto buda sida konna la voilà oluwege surtout am yoram no championnat anglais rek ya che wa donc ko sera jamaro mo bien ni betaro re be communier ni ngal ta be to di wa cité comment ça na quoi non comment te non ni jala trop carrière d'accord donc championnat de quoi non championnat anglais d'accord mais ay difficulté de soro après la donne fois bon vas-y albo parce que aux difficultés ni ayolu fo am se ga aux difficultés la main amena yorom konna la dro directement groupe yere aw sera ko difficulté ni be fenga groupe na chogo wala chogo quoi groupe formé la chogo mais un jour aw betani ay ni kaya ni faragon kan kala tan aw to la ko abena to ko ke zitre bludi on na chogo quoi mais difficulté yoro de biga amé boko na amena konna la quoi ouais méga choix ça bon il va don ni fen flene quoi bibina ay minke dumazana yɛrɛ kɔnɔ quoi i ta ye ko mɔgɔ b'a kɛ k'i to quartier wɛrɛ la vers commune den ni fɛn ninnu la k'i tɛgɛ star ye k'u t'i dɛmɛ ka i lase plafond na quoi a ka dɔgɔn toro ni gosi ouais an cɛ jara jateminɛ i ti joli bibi in an ka cɛ sɔn vie la et tout i ti saba presque i ti saba n bɛ se ka fɔ ten k'o bɛɛ kɛ bon o bɛɛ la i bɛ niveau dɔ la t'arrives pas à aller amogo be mina to wala ka se indon quoi i yɛrɛ b'a ye k'a fɔ ko i bɛ yɔrɔ min na jara a bɛ ka jouer kan dɔɔni quoi tu vois mais i tun b'an bila i n'a fɔ Lafiyabugu sekati ni fɛn na ta tu vois ça ma sɔrɔ wala yɛlɛn quoi tu vois voilà o fɛn sugu ni ninnu yɛrɛ quoi o gɛlɛya yɛrɛ de base yɛrɛ commune ko quoi d'accord o base yɛrɛ bon à part ça parce que donc groupe formé cogoni groupe formé bon ani togo na cogo maintenant il n'a pas un groupe d'or de là Team 13 ça existe mais au groupe toko te blé voilà où est guérin mais artiste en dehors de artiste là donc au groupe on fait notre là do voyagera do occupation ou soro donc on a voulu garder les noms 13 parce que ils étaient 13 de à l'envers non de 13 ay kan ne mo ta don essentiellement sinon donc ta même mo ta don quoi voilà mais voilà donc là 13 ni garder toujours donc mais essayer ka fallait donc voilà donc là ka zitri
donc là mais ka sɔrɔ ka blue da kan quoi te blue fana ni blue dɔgɔnin o ye san ye san ate caméra la ko fɔ les frères Sani on est des frères de sang c'est tout bana donc là ouais non a science ma diare ta o kɛrɛfɛ dɔrɔn ka essayer ka da non mais ni bella groupe yɛrɛ base yɛrɛ a base yɛrɛ cɛ kelen nana ni idée mɔgɔ kelen nana ni idée fɔlɔ quoi pour que ka Zetre Bludi yɛrɛ sigi dɛ sinon au début Team 13 mais jama tun ka ca trop tu vois mais antérieur bɛ yen nɔ Amada Tanja an b'a fɔ a ma suspect actuellement a tɛ yan yɛrɛ a fana voyager la idée fɔlɔ nana ale la a don an taara son dɔ de kɛ c'était featuring de tun don quoi a taara da Balemere fɛ yen nɔ tu vois an bɔra ni son ye studio la an ye son ci yanni an ka se so a wula ko k'e sibɛrɛ ko plan dɔ bɛ yan ko cɛ k'an ka fɛn kɛ groupe ye quoi k'ale ye fɛn dɔ jateminɛ ko ça colle très bien entre nous et tout flow bɛ taa ni ɲɔgɔn ye quoi bon wagati ni bon mɔgɔ mi kulo don a fɛ tutu mais i b'a dɔn a ye kɛlɛ ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan fo ka n'a idée diya bɛɛ jagoya quoi jagoya la b'a sigi bon depuis o fana kɛra tasuma yɛrɛ ɲagara donc a kɛra puf voilà non là non c'est super non bon là an ye Zetre formé cogo an bɔra sisan ka dɔɔni faamuya o la parce que a bɛ se ka kɛ ne tun bɛ dɔɔni dɔn a la bon ne ni ɲɔgɔnna caman peut-être minnu bɛ aw suit olu bɛ dɔɔni dɔn a la mais mɔgɔ caman bɛ yen nɔ olu tɛ Zetre Bludi yɛrɛ formé cogo ani Zetre Bludi yɛrɛ a yɛrɛ c'est comme si a sensi yɛrɛ tɔgɔ in bɛ mun ko fɔ quoi mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u t'o dɔn quoi donc là ko k'a fɔ bamanankan na Thérèse joliman de don o de la n'i y'a jateminɛ joli ni joli de don tom joli don quoi tom 13 bamanankan ka gɛlɛn quoi i ma baara sako de don i m'a faamu donc là free donc o kɔfɛ sisan an bɛ fɛ ka taga ni min ye sisan i n'a fɔ aw yɛrɛ y'a fɔ déjà aw bɛɛ bɛ quartier kelen na quoi quartier o quartier n'i i mana na mɔgɔ sɔrɔ i ka plateau kan n'i y'u ɲininka quartier bɛɛ de champion ye mais a bɛ ka championnat fɔ cogo min na ani diyara n ye trop parce que directement min bɛ yen nɔ ni mi i ka quartier problème fɔ quoi dɔncogo t'a la quoi mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u b'u sigi i b'u ɲininka u b'a fɔ ko non a bɛ tan u bɛ ko fɛn dɔ bɛ yen nɔ dabirili ko t'o la an bɛɛ Bamakɔ ani an bɛɛ wolola ani i m'a faamuya donc an bɛɛ bɛ fɛn ninnu choix quoi i m'a faamuya fɛn dɔw bɛ yen nɔ ni réalité dɔw bɛ yen nɔ sigida kɔnɔna la ni ɲininkala i b'a fɔ a bɛ se ka kɛ o gɛlɛya in ni a fɔla a bɛ se ka mɔgɔ caman bila ka changer quoi mais ni tor'o la n'o an ka sigida a dan de don a bɛ tan ka sɔrɔ e yɛrɛ b'a dɔn a dan tɛ i bɛ ka ɲagami de o i m'a faamuya voilà donc là aw dun de ye mɔgɔ ye mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ minnu voix lamɛnlen don donc aw de kan ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ quartier gɛlɛya fɔ quoi o tɛ tiɲɛ ye donc o kelen de don mais on est victime donc i m'a faamuya peut-être du jour au lendemain a bɛ se ka falen espérons quoi d'accord donc o la sisan mais Zetre sisan aw ka commune na sisan aw bɛ se ka artiste jɔni fɔ minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ k'u dɔnni yɛrɛ don sisan Mali bɛɛ artiste joli minnu ye yen ka ye ou bien minnu bɛ yen cɛ caman bɛ yen dɛ star kilancɛ bɛɛ de bɛ yen min ye yen ka ye quoi bɔ ka kɛ star ye minnu bɛ yen sisan bon fo n'a kɛra Escopé ye kɛ Escopé sinon est-ce que mɔgɔ wɛrɛ bɛ bilen min an bɛɛ bɛ togo sugu dɔ de la an bɛɛ bɛ niveau kelen na mais min bɛ fo sanfɛ toro yɛrɛ fɛn caman kɛ est-ce que o tɛ Escopé ye Escopé de mais sisan est-ce que o kana mɔgɔ foyi tun tɛ yan bon fo n'an taara kɔrɔkɛba kunda ninnu Salazar ninnu sinon olu fana ma fɛn ba kɛ Salazar ninnu fiyɛna cɛw mɛnna dɛ olu tile tɛ sisan caman t'olu dɔn dɛ sinon min fiyɛna cɛ mais ale ni fɛn fɛnɛ BCC voilà BCC fɛnɛ b'an ka yɔrɔ la olu b'an ka yɔrɔ la voilà olu ka kɔrɔkɛ wɛrɛ de effectivement voilà non o kelen don mais cɛ olu bɛ tunun na cɛ olu wagati cɛ i m'a faamuya game kun bɛ cogo dɔ la mais free de don donc là cɛ n'a fɔra k'i bɛ Dumanzana yɛrɛ ta star min bɔlen don toro yɛrɛ n'a fɔra Escopé kelen yɔrɔ mɔgɔ baden de bɛ duguma hali Weslu bɛ yen nɔ a fɛnɛ talanba b'a la Weslu a fɛnɛ ka sɔnna bɛ ka cartonner TikTok actuellement ani artiste baden de bɛ yen quoi yen yɔrɔ in niveau la genre minnu bɛ se ka bɔ quoi a ma win u ka ca trop u bɛɛ bɛ yen yɔrɔ in de la juste un coup de pouce dɔrɔn u yɛrɛ sɔrɔ mais effectivement quartier yɛrɛ la gɛlɛn quoi trop d'accord je vois non Timo e bɛ se ka mun fara nin yɔrɔ kan vu que e fana bɛ quartier la yen nɔ bon pendant dɔw kunna Lil Bula bɛ voilà bon tu vois a bɛɛ tɛ se ka fɔ effectivement Lil Bula bɛ o min fɔ Escopé an yɛrɛ kɔrɔkɛ sa bon ale de bɛ sanfɛ an bɛ se k'a fɔ tɔgɔ b'ale de la ten nin wagati la a tɛmɛ tɔw kan kosɛbɛ tɔw kan d'accord
donc mais sisan si sigida yɛrɛ problème ɲɔgɔn soutenu baliya de don wa ou bien jumɛn de don o b'a la dɛ voilà quoi n'i kɔni bɔra i b'a ye on te salue u b'a yira fɔ u b'i dɔn u b'i suit quoi mais i ma soutien zéro soutien dan o ye quoi quoi kosɛbɛ quoi bon hali n'u b'i fɛ sa mais a dan ye kuma ye quoi kuma de voilà genre il faut que ça change et puis genre il était LP Kirikou dɔn Kiri dɔn LP Kirikou b'an ka yɔrɔ la Kiri ouais actuellement tu vois Kiri bɛ yen effectivement grand frère fɛnɛ quartier victime dɔ ye quoi effectivement non Kiri yɛrɛ balila dɔrɔn paf ne yɛrɛ ɲɛ bɛ cɛ jo cɛ jo ko in non kelen de don Kiri yɛrɛ ni force tun bɛ ka na mais an balila k'a ye donc là ale fana ka freiner la trop mais je sais pas ne bɛ se k'a fɔ sigida ko dɔɔni bɛ ko ninnu na mais système ko fana bɛ ko ninnu na quoi mais baro kɔnɔna la an bɛ tila min na ni olu ye quoi i m'a faamuya parce que donc sans donc dara tɛ ka fɛn dɔ de faamu système sugu dɔ de bɛ yen nɔ n'i ma olu dɔn dɔrɔn n'i m'i ta fan dɔn olu la dɔrɔn i bɛ se ka i m'a faamuya i bɛ wuli de quoi mais i wulilen i bolo ko cɛ k'i ye jɔbalini ye mais i bɛ bali ka jɔ quoi game sugu dɔ lo f'i ka don a kɔnɔ i bɛ don de u tɛ t'i nɔfɛ ka na dɛ f'i ka don de i bɛ don de i yɛrɛ donc n'i ma o don da dɔn dɔrɔn mɔgɔ kɔni bɛ kɛ dɔrɔn e ka fɛn dɔ ye i t'i kɛ mɔgɔw y'i dɔn ta mais non i tɛ sira sɔrɔ donc mais o kelen de don donc là Timo j'espère que fɛn wɛrɛ t'e bolo ka fara o yɔrɔ kan non fɛn wɛrɛ tɛ non ka fara o kan commune la artiste baden de bɛ yen talentueux baden de bɛ commune la hali dɔ bɛ yen nɔ Didi Wesh a kan ka dɔn Didi Wesh m'a dɔn Didi Wesh fana bɛ yen talent b'u la dɛ o yɛrɛ fana bɛ iti dɔ kɛ i bɛ king bɛɛ bɛ yen nɔ king mama bɛ yen tu vois a ka ca trop olu bɛɛ bɛ yen mais i b'a dɔn commune la bon kuma fɔ man di mais ayi min bɛ i b'a fɔ juste voilà c'est comme dɛmɛ de tɛ yen o de la ne ko championnat anglais de don chacun pour soi Dieu pour tous quoi effectivement i ka ko bɛɛ la i b'a k'i yɛrɛ ye i yɛrɛ de ye quoi n'i ma min kɛ mɔgɔ tɛ ni dɛmɛ k'a kɛ quoi n'i bɔra wagati min na o bɛ na o wagati de la quoi bon o problème de b'an fɛ d'accord non n y'o yɔrɔ faamuya mais showbiz est ce que showbizman dɔw bɛ yan aw quartier la commune 1 na yan nɔ showbizman caman bɛ yan showbizman bɛ fan bɛɛ fɛ a caman bɛ yan showbizman yɛrɛ bɛ commune na a bɛ yɔrɔ la tɔgɔ dɔn ayi bɔn mɔgɔ tɔgɔ fɔ kɔni na o yɔrɔ na tiɲɛ yɛrɛ la sinon u ka ca bɛɛ yɛrɛ de b'a dɔn ca showbizman bɛ sɛgɛn dɔ dɛ non mɔgɔ t'an fɛ yɛrɛ de quoi i m'a faamuya non mais n y'a faamu parce que i b'a dɔn fɛn dɔ de don o ye tiɲɛ yɛrɛ de quoi Mali showbizman de bɛ i mago bɛ dɛmɛ la tuma min na dɛmɛ tɛ na quoi f'i wulitɔ la an b'a essayer ka profiter cogo dɔ la o sɛbɛ de quoi mɔgɔw ka mentalité tɛ kelen ye mais ni fɛn o fɛn cayala an b'a fɔ ko an bɛɛ quoi i m'a faamuya parce que o de cayala trop i wulitɔ la an bɛɛ b'an profiter i la ka fɛn dɔ kɛ k'a kɛ comme quoi an y'i dɛmɛ an bɛ ka nin kɛ tan an bɛ ka nin kɛ tan o dun tɛ a bɛɛ ye business de quoi mais an bɛ tila ka na olu kɔnɔna la donc là an bɛ na playback la joona donc an bɛ son dɔw lamɛn après an bɛ tila ka taa ni baro ye quoi o kelen de don donc an b'o daminɛ Timo la Timo 223 Mali yɛrɛ mais Timo tɛ chrétien tɔgɔ de don wa ouais chrétien tɔgɔ de don an hakili b'a la o an hakili bɛ Timothée la quoi yɔrɔ Timothée ye ne ka grand frère tɔgɔ de ne tɛ ɲinɛ o kɔ dɛ o ko la ne kan quoi non mais non free Mini bete son kudene be fɛn bɛɛ nɛnɛ bɛɛ b'a dɔn wari tɛ ci san fɛrɛ bici wɛrɛ wa déjà ye selipo faga nɔn filimu tɛ ni sɔn me san wa promo tɛ podcast bila an bɛ jalan ne fɛ i ka baby ye sɛn sentimental a kɛlen ko beresan kɔnɔ me yala ni bɛɛ kana n'an kɔnɔ a daminɛ kɛ kɛlɛ de ka di ye Timo est prêt kɛnɛkan ko de lo tafasi tɛ ni kala tɛ wuli tɛ wele ko tiɲɛ bɛɛ b'a dɔn maliyɛn manu ye vrai 10 saba de dalen bɛ grɛ giriba minnu ne bɛ tigɛ a ka bɔ a ka jan ni ma da la filɛ ni wari tɛ baby foyi tɛ ka filɛ la musique mon combat sur la scène je suis content fanu me bolo a caman de wale ça va na esprit bem go Allah na esprit bem go Allah sur le beat je mixe les hits faisons vite je veux fumer la pipe hier soir y'a beaucoup mami arrête ça tu es trop petite il polo go muno a bono be kay ni bigite mo de fin afro koni be la beni pein
b'a dɔn wara bɛ sɔrɔ o so évidemment nɔs de nga bro hier soir on a mugu de go Afrique gâteau bɛ wele ko to cisa i tɛmɛ ka siliku do i kasa ka bɔ a kɛlen ko po appel clavier laban in jazz baga de ka di ye tu n'as pas fesse ni fola i kɛn i bɛ fɛrɛn de tɛrɛ bɛ ka o mɔgɔ tɛ bouger ni tɛrɛ sur la vie de ta mère Bagdad manu tɛ crɛ c'est fa wari tɛ putere bara de do pas de secret ni projet bɛ bolo soit discret jamajɛ fɛn ni o du i b'o fɔnɔ tu n'as pas bouffé tɛ e de bɛ wari deli fan bɛɛ o suivant pɛgɛla ni kan bɛɛ su bɛ ka ja kɛnɛ tɛ bɛ giriti midi pilingen deri kan deri selibo nana y'u giri k'u giri mɛ i jɔn ka miiri kan miiri solo ni jɔn de ye den kan di i jɔn ka miiri kan miiri solo ni jɔn de ye den kan di jamane do protien do ne bɛ kɛ fɛn ye hali ni n bon calme toi sinon n'i kɔrɔ i sen t'i dimi jamais n'i ye so kuma ta ɲɛnabɔ kɛwale dɔrɔn e ma ye manu bɛ kulɛ ni dɔn fifi miiri sa siɲɛ kelen dɔrɔn galajo kelen ani fo ballon c'est bon trop bon cogoya t'a la bi ta ye sɔn fili yɛrɛ ma ye caman to kɔ bere bitch k'a digi ka digi ka digi ne ni ka drill ouais ma weed ni ko tɛ sa ni ye den ni ka slip ni bɛ ne fɛ ka na sɔn ka kɛ bitch walima flic je vis dans la street all les on me ni den ye shit you know je t'ai tigɛ a la je vis dans la street all les on me ni den ye shit you know Galaxy Trap, ouais, non, là, non, frérot. Donc là, ça s'amène à Z très blue là. Z très blue day. BZ, Blue Z, BZ. Emperor Music. Nite no kana oze ki ben kɛlɛ an jamani tɛ ni an kulo ka gɛlɛ manu ka fɛ kɛ o wulu tɛ gɛlɛ an mago tɛ pusi ninnu si ka dɛmɛ ala de an dɛmɛ mɔgɔya in tɛra aw fila la kelen ka peere in sɛmɛ an de y'a fɔ wa nege an bɛ ka kɛ ni mi togo dɔn nege mi wele k'i kɛ don la ye fila don la ye saba i pare ka ye kusigi batigi janfa voyage ma fara musoko de aw fara aw hinɛ bɛ tɛrɛsi manu na ta plus grande chance c'est ta présence je te vois même pas an fan de y'a fɔ k'i ɲi ka cɛ da kɔnɔ naani ma gaspa tɛ misigi ni mo la caman i tɔgɔ kɛ lolo u tɛ ka biri ye i ko lolo fitila an y'i so do bulu di de do c'est koromo daga fara an daga jugu cɛjugu dego fara wuru taga bojo ye degara dan wɔgulɔni rastaman na wulile ma bolo ci mɔgɔ si sigilen tɛ clash évolution ni foyi ma ni ɲɔgɔn cɛ subagatɔ ja ye mun ye ɲɔgɔn ba dun tɛ yan tasuma ɲagalen b'i bolo wa wɔgulɔ rastaman na wulile ma bolo ci mɔgɔ si sigilen tɛ clash évolution ni foyi ma ni ɲɔgɔn cɛ subagatɔ ja ye mun ye ɲɔgɔn ba dun tɛ yan tasuma ɲagalen b'i bolo wa wɔgulɔ rastaman me fɛ ka mo mɛ me ka siran olu tɛ yɛrɛ y'an yɛrɛ de o me fɛ k'u bilen mɛ o ma ye paske dutigiw dɔw do i kun b'i seri dɔ i den i kun bɔ dɔrɔn y'i fɛlɛ a ye foli di gɛlɛma ala ka bere kɛ ni k'u bɛlɛ bɛɛ b'i k'i kunkolo bɔ u ye gɛm la ɲaga ka sɔrɔ a ma bɔ ni pɛrɛnnen tɛ i ma bɔ bɛɛ b'i k'i ta fili den tɛ i an kɔrɔ dɔ tɛ t'i bɛ n'a fɔ ko mangoro dɔ bɛ ka mun ni boro di cɛkɔlɔ ni dutu dɔ n'a ye ka cɛ ala segin ma mara de k'i tɛgɛ nu kɛ tan nege b'a bila de nangaraba i ko mun nangaraba na wulile ma bolo ci mɔgɔ si sigilen tɛ clash évolution ni foyi ma ni ɲɔgɔn cɛ subagatɔ ja ye mun ye ɲɔgɔn ba dun tɛ yan tasuma ɲagalen b'i bolo wa wɔgulɔ rastaman na wulile ma bolo ci mɔgɔ si sigilen tɛ clash évolution ni foyi ma ni ɲɔgɔn cɛ subagatɔ ja ye mun ye ɲɔgɔn ba dun tɛ yan tasuma ɲagalen b'i bolo wa wɔgulɔ rastaman Emperor Music. Non, là, au calme. Mais tu as un son comme ça. Jenny, ah ouais, on a donné pour moi, ouais. On a donné pour moi, ils sont ici. Bon, fais-le dɔrɔn i ɲɛ t'a la bɛɛ bɛ k'i kulonkɛ nin wagati in na. non an kulonkɛ dɔrɔn a banna an kulonkɛ dɔrɔn a banna ka kulonkɛ dɔrɔn kulonkɛ tɛ ko in na dɛ sisan ka cɛ n'a ka di min ye dɔrɔn a wuli dɔrɔn u b'a wuli quoi non mais ni son yɛrɛ ni jɔn ka son ye c'est-à-dire message c'est comme si jɔn nin yɔrɔ ye nin ye quoi jɔn est-ce que message in kodɔnlen ba wa ni mɔgɔ mɔgɔ y'a lamɛn y'an ka dɔn Ido Wɛri tɛ a kodɔnlen tɛ o a ye tɔgɔ tɛna fɔ mais ni c'est comme si son mana fɔ i ka son bɔ e b'a dɔn e ka son bɔ ka message passer c'est pas forcément ko n'a passer a ka timo de don
a bɛ se ka kɛ a timo donné mais nin message min son objectif quoi. Son objectif quoi? Son objectif est jumɛn? Bagama. Aw de bagala aw de baga dɔ ma. D'accord. I'm sorry la. Ou bien tu vas te demander. Bagama banjugu ye. George parce que Timo ne mɔgɔ na studio kɔnɔna la u bɛ k'a di quoi mais non mais frappe do. Mɔgɔ tɛ s'an ma. Non mais donc là tuma dɔw la o bɛ dɔnkili diya quoi. I b'a fɔ cɛ k'i ka to wo cɛ être professionnel n tɛ se mɔgɔ ma a bɛ tan tuma dɔw la don fɛn dɔw kɔnɔ quoi olu dɔ ye ko dɔw tagacogo yɛrɛ de quoi. n'u ye wagati ko de ye tile filanan san nin bɛ tɛmɛ san donc nka wagati na i bɛ se ka fɛn fɛn kɛ i bɛ se k'i profiter n'a diyali ye i bɛ se ka min kɛ i b'o kɛ quoi. a b'o bila baara la voilà donc c'est a banna ou bien a bɛ pousser kɛ mais an bɛ tila min kuma kɛ quoi ma tila o la dɛ. non a jateminɛ yɛrɛ nin mois ni dama dɔrɔn ka clip bila la est-ce que a delila ka kɛ Mali la. a ma deli ka kɛ. bɛɛ bɛ ka baara kɛ. depuis non mais a ma kɛ une semaine ou 10 jours de tɛ yan. 10 jours dɔrɔn. a cɛ clip kafiriw bɛ ka jigin dɔrɔn et puis bɛɛ ka a bɛ ka yɛlɛ dɔrɔn. donc est-ce que nin tɛ projet dɔ ye an tɛ continuer nin fɛ. an bɛ balo ou bien. o kelen de don parce que i m'a fɔ ma an b'a gosi dɔrɔn. donc mais j'étais plus a bɛ se ka jaabiya kelen dɔrɔn di yan nɔ aw yɛrɛ bɛ se ka aw yɛrɛ ka genre fɛ aw ye genre jumɛn kɛ tout sauf a ka fɔ k'a bɛ genre bɛɛ kɛ. an dun m'a bɛɛ kɛ o. ayi dɛ a ye kɛ un artiste ou groupe a ka cogo a bɔ a ka genre kɔni bi. bon i b'a dɔn sisan n'an y'o genre an yɛrɛ nana ni genre min fɔlɔ yɛrɛ la au début an tɛmɛ trap dur ninnu ye quoi i b'a dɔn wagati depuis 2010 o dɔnkili genre ninnu tun bɛ f'i la mais au fur et à mesure an nana taa yɛlɛma dɔɔni ka na kɛ trap slow ye i m'a ye ala ka pullover sɔn trap slow don voilà o kɔfɛ de bon wagati dɔ nana kɛ bɛɛ tun bɛ k'i dɔn réseau ka genre Tanasi quoi an bɛ taa Tanasi fɛnɛ nɔfɛ quoi bɛɛ tun bɛ k'i dɔn réseau kan bon an nana ni Deni ye i m'a ye o ye Balaxi ye. Deni sɔn hali k'i kungo jɔrɔ voilà n'i bɛ ka ne de ɲini nɔ i tɛna sɔrɔ i m'a fɔ ma genre bɛɛ bɛ dɔn ka wɔrɔ voilà ni Tanasi min bɛ Tanasi la genre an m'a adapté o la quoi voilà sinon trap slow Balaxi trap Balaxi ni tout. ok problème t'a la donc sisan Timo a bɛ hakili lajigin parce que arasamani n bɛ ɲina bɛɛ bɛ ka segin ka nin di mais n kana ɲina quoi Timo e fana bɛ genre jumɛn de kɛ. bon ne bɛ drill de kɛ. ka caya e bɛ drill de kɛ. ka caya. a mais i ka genre ye jumɛn ye. o ye drill de ye. e bɛ fɛ ka n jaabi ni ɲɛfɔli drill. artiste ye min ye artiste fana bɛ adapté wagati de la a ka temps de kɔnɔna la a bɛ se ka kɛ ko dɔ bɛ kɛ sisan o bɛ na ni opportunité dɔ ye ka son genre dɔ bɔ n'i bɛ se dɛ parce que dɔw tɛ se n'i bɛ se i bɛ se k'a kɛ mais n'i tɛ se e bɛ to i ka genre ma voilà d'accord. parce que ne ye son wɛrɛw bɔ min drill tɛ kelen ye ne y'a lamɛn i b'a fɔ ne ye changé la de tu vois alors que voilà. d'accord o ye ka o jaabi yɔrɔ ye donc n bɛ fɛ ka parce que an ka émission kɔnɔna la an ka laɲini yɛrɛ fɔlɔ laɲini fila de bɛ an bolo tout le temps laɲini fɔlɔ ye jumɛn artiste o artiste bɛ na an ka plateau kan an ka se ka fɛn dɔ bɔ an kunkolo kɔnɔ ka fara olu ka dɔnniya kan quoi c'est important quoi c'est important parce que plateau tɛ kɛ ten dɔrɔn i bɛ na i bɛ dɔnkili da i bɛ taa quoi parce que Mali la ici an bɛ ka jateminɛ artiste mago bɛ sira in na yɛrɛ de quoi sira tunnen de don caman na parce que bɛɛ bɛ ka succès de gain bɛɛ bɛ fɛ n ka kɛ star de ye n ka yɛlɛ tourne kan quoi bɛɛ bɛ ka tourne de ɲɛɲini mais musique yɛrɛ bɛ ɲɛɲini cogo jumɛn a temps tɛ ka kɛ mɔgɔ si bolo tuguni quoi i m'a faamuya e bɛ baara min na yɛrɛ i bɛ mɔgɔ tout le temps n b'a fɔ n ka kuma bɛɛ la i bɛ taa Mali artiste de lajɔ i b'a ɲininka yɛrɛ c'est quoi même la musique to kunkolo siɲɛ de la ni min bɛ fɛn ka tan a b'i kɛ tan mais pourtant o man ka kɛ o sɛbɛ de i m'a faamuya donc an mago bɛ mɔgɔ ka sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ se ka ninnu siraw yira an na quoi an mago b'o de la pour que an bɛ se ka développer quoi i m'a faamuya e mais o de la i bɛ Mali la bɛɛ b'i dɔn i bɛ yɛlɛ tourne kan mais i tɛ se ka se échelle wɛrɛ la e bɛ se ka se cogo jumɛn parce que mun na so parce que ma labɛn non e tiɲɛ bitu yɛrɛ tun ye dɔrɔn ka dɔn i m'a faamuya n ka starw fɛ an ka nin kɛ tan tɔ mais e bɛ baara min na i t'a dɔn donc n'i t'a dɔn n'i sera échelle dɔ la a bɛ tunu i la de o ye diyagoya de i m'a faamuya donc là i n'a fɔ an ka laɲiniw la laɲini fila de bɛ an bolo kosɛbɛ min ka bon an ka plateau kan a ka gɛlɛya ma artiste ka na ka segin ka sɔrɔ i ma hakilina wɛrɛ tɔmɔ ka fara i ta kan an ka objectif yɛrɛ o de
donc aw ka na ka segin ten ka sɔrɔ dɔnniya foyi ma fara aw ta kan vraiment o man di an ye kosɛbɛ donc là a filanan ye jumɛn artiste fila ka ɲɔgɔn sɔrɔ mun tɛ yɔrɔ kelen na ou bien hali n'u bɛ yɔrɔ kelen na mais an ka plateau sababuya la u ka liens ka se ka renforcer quoi donc dɔ ka se ka fara u ka liens kan donc an ka laɲini filanan o de donc ne bɛ se ka min fɔ nin yɔrɔ in na kuma kɔnɔna la un artiste a essayé fɔlɔ i kana succès ɲini baara in soupassement labɛn fɔlɔ n'i ye baara in préparer avec la patience kana pressé dans la vie mɔgɔ mɔgɔ bɛ pressé i tɛ sɔrɔ kɛ a to sɔrɔ ka na i sigilen o ye ala ka di ye quoi mori se t'o la soma se t'o la diɲɛ mɔgɔ foyi tɛ se k'o lajɔ quoi parce que o nana de o kun kan ka na de quoi mais ni wulila a b'a to i bɛ mɔgɔ tɔw ka baarakɛtaw layɛ i bɛ kow girin i bɛ kow forcer quoi i m'a faamu imaginez dans la vie mɔgɔninfin a essayé ka kɛ meilleur ye quoi ka na staria ɲini kɛ meilleur ye tôt ou tard n'i ye meilleur ye staria a bɛ n'i sɔrɔ i da dilan kan quoi baara kɛ dɔrɔn fo yɛrɛ de ye problème ye dɔrɔn ne bɛ se k'o de fɔ aw fila bɛɛ ɲɛna a k'o fara aw ka dɔnta kan vraiment a bɛ se ka kɛ déjà a b'a dɔn ka ban mais aw wɔɔrɔ fara aw ka dɔnta kan et tout donc course de vitesse tɛ quoi course de fond de don an bɛ taga dɔrɔn ni talent bɛ yen nɔ tôt ou tard maliyɛnw bɛna faamu aw bɛ ka min kɛ quoi o ye sɛbɛ o tɛ taa yan donc là an bɛna fasi min na sisan o ye interprétation de ye donc jumɛn ye i bɛ taa sɔrɔ sisan Timo 223 bɛ yan Zetre Bulu yɛrɛ bɛ yan nɔ i bɛ taa sɔrɔ a kɛra cogo o cogo mɔgɔ dɔw bɛ hali sigida kɔnɔna la ou bien mɔgɔw dɔw bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ hali olu bɛ se k'aw ka dɔnkili dɔw da u yɛrɛ ma ten tɔ u bɛ to k'a da i m'a faamuya donc là mais aw yɛrɛ sigilen don dɔ la aw k'a ye ko olu dɔw bɛ k'aw ka dɔnkili da a bɛ courage don aw la aw yɛrɛ ka baara kɔnɔna la quoi hali ni aw ye musique bila o don mais quand même a bɛ na o la quoi aw ka dɔnkili a y'a bila a ma kɛ fu ye parce que mɔgɔ dɔw sɔrɔla min y'aw ka dɔnkili ɲɔgɔnna da donc o kɔrɔ a diyara mɔgɔw ye quoi donc c'est important an bɛ ka na o kɔnɔna la sisan donc là Timo a kɛra cogo o cogo i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ i bɛ se ka min ka dɔnkili interpréter bon n kɔrɔkɛ bɛ yen kɔrɔkɛ c'est qui o ko lo tɛ ka tɔ to n na o ko biɲɛ bɛ ka fa don n na staria ma fɔlɔ ne la waati na laban na ni ko k'i et puis ko i tɛ ne fɛ c'est tranquille et do et tɛ je mène ma vie non là c'est important donc là Fera cɛ i tɛ kuma est-ce que o fɛ k'i ka na non o kelen de don donc c'est un pote donc là Timo bɔra sisan ka est-ce que ka son parti dɔ de la donc c'est important vu que o fana bɛɛ bɛ sigida kelen na ninnu de ka ɲi kow kɔnɔna la quoi donc bɛɛ n'i ka sira de don fɛn dɔw kɛlen o tɛ mɔgɔ la fɛrɛnen quoi i m'a faamuya donc là Freebang de don donc an bɛ boli joona joona an bɛ na Zetre Bulu de la donc Zetre a bɛ se ka jɔn ka dɔnkili interpréter fana yɛrɛ kiriw fana ye ouais LP Kiri c'est important u ye kuma sugu bɛɛ fɔ ma mais ne m'o jate sɔngolon tɛ mun ma dan na mais ne m'o calculer wolofa duwawu bɛ n kɔ wolona duwawu bɛ n kɔ hali ni jugu bɛ n kɔ n tɛ jɔrɔ kan to masa ala kɔ effectivement non Kiri an son ye donc là n y'o fana kiffé donc c'est un peu ça an kɔni an bɛ bɛɛ lamɛn mais n tɛ TikTok de utiliser kosɛbɛ n ka Snap ko de ka bon mais an bɛ fɛn fɛn bɛ k'a bɛ fɛ ci an bɛ t'i ka fɛnw bɛɛ ta daminɛ f'a laban i ma donc là o kelen de don donc nin fana diyala n ye kosɛbɛ donc Zetre Bulu mɔgɔw olu ye LP ta kɛ donc Timo 223 ale ye SCOP ta kɛ donc olu kɔfɛ sisan Zetre Bulu a ka 2025 projet jumɛn bon là an bɛ ka taga dɔrɔn komi dugu ni tasuma ɲagalen don fɔlɔ i m'a faamu clip dɔrɔn de bɛ sisan fɔlɔ tu vois an yɛrɛ bɛ clip labɛn na bon après demain an bɛ sɔn ka clip dɔ labɛn tuguni o son yɛrɛ y'an ka kɛ ko in ka teli sisan trop i b'a wuli réseau ko in ka di i b'a wuli dɔrɔn an b'a wuli a tɛ ci sa clip dɔrɔn de bɛ projet la clip dɔrɔn de bɛ sisan fɔlɔ donc dɔ k'a di dɔrɔn k'a di non kelen de don non Djengina kelen ka di dɛ donc kelen de don donc 2025 projet olu de en plus bientôt on compte faire un petit showcase mais an yɛrɛ ka secteur la inchallah o diya ne trop donc n'a ko bɛ kɛ a bɛ kuma n fɛ i m'a faamu an fana ouais n tɛ fɛ hali ka showbiz man tɔgɔ fɔ n yɛrɛ ma quoi parce que tellement que ko mɔgɔ ninnu ye quoi non Free de don donc là Timo
Ouais. Et puis c'est la donne pour un 2025 projet là. Ouais, projet tellement bien non. Parce que déjà on met clip de préparation là. Ouais. Clip flan yo. Ani son do gora amabla YouTube kan folo. Folo ouais. Amo o bolbolo la folo. D'accord. Tellement bien non ça. D'accord. Mais il est là ka EP de wa mixer bu album. Son chamare polem blane men ko. Téléphone yere la folo. Mais amabla. Amabla de folo. Voilà. D'accord. Ami bolem bi avec don bon. D'accord. Non mais ok. Mais au bla 2025 projet 2025 on a ban sur il m'a clean fil et puis ou ben mixer pour album ou ben jane trop moi son un titre mais avertissement effectivement faut ça faire je te blue ouais effectivement c'est à de leur album de beau mixer pour EP pas un mixtape plus beau un EP de beau avec la mixtape plus beau voilà d'accord mais un album ne beau flow non un album ok mais ben doyer quoi parce que un artiste atena faut qu'on iman nous quitter donc dans la mais avec film qui est artiste euro ta sur album quand même album on il y a album là mais beniga moins ni do et tout ni EP recevoir parce que mal la mega jité mais mo ni wakati là bas na tellement que ko ga donc ko lo quoi ko ni boko mo ko na clean utiliser là quoi et tu as fait no bon mo ko kama ouais et ka sévère do quoi quand même ali donc da bla bon de la album bon ouais o titanya ibe wole ke abi wole ko ay ni fen do do tasra do do mo ko wole jaguare kono ko ni bo 12 morceaux 10 morceaux ou 8 morceaux mo ko na clean état ni fen fait bon mo ko kama ni mo ko ma tayi zube kashidi an mo ko toyi an a fait bon trop parce que an barali do akana ke quoi a wati c'est là ouais c'est important quoi donc là 2025 na kadini trop auta bon mi to wena ya sur album B ça c'est trop ah mais c'est bon qui c'est absolument bon mais te clip mais est-ce que le week-end ka clip album bok ni ka beg bougie ni ta ka album beg audiovisuel absolument très bien album beg absolument be fendo yi mo mu ke chugulu la forum voilà mais ni va que ma barabe mere donc fili ga fin du man bagé quoi fana fendo de fonce du be non donc abe bara accélérer mais abe famia mais a bloquer pour jouer là tôt ou tard donc voilà parce que le pièce mo mo utiliser ko sobe ka tia quoi ouais vraiment Timo Timo fana ite do kele kama ah non to Timo chega ni avertissement ga fanjo mna che ite kele lettre ga do ka sa acha wuli non là Timo kaita do quoi non free bang ni do donc là amta ni similaire flana jona ami do ni c'est très bludé donc après amena Timo 223 là non donc da kadito BZ yo ni nene bina magotiga birifina chem magotiga blue vert là mago benga kopu ninga baby nindela parce que je suis na negezi kelente feganda ya siri klala ga sonson monu begu siri bebe ga da kongo anga tales giri mina blue bena mali yaula giri et de coco va wegi don mi koloshi bichi be charabina et de coca nga son megito eske na concert ke ibewa et de coca nga mixtape bona po antil guys ki basan nya fo wa nya je et de sengeni ne te mirila baby nti fe o kana digila tapajite an onoya ki te blood la o kana balila no asoro negezi e filina warigo te an moya no digiri la segi jimina ante tugu jega no fe go nyineba chena magasa ini moya an ko beda igan igo bola ame pigi sanga bara igo maraga ante it san al no anoya dote it ke al no akarawa ini minimani ya fo bolon kadi ite miriman salon fene gon kadi ashite meloman an alex wa kadi mana jeben kote la donc on voit kadi Moriketa ikuma de machi donyi ni ndoro ubi demeni wanasi na manyeni ga mifengera banji yan palkele akila nebetaji ya nebetaji yan palkele ake nebe fine ya kunfoin ibinchu ya muna kunfoin ita fine le monde à l'envers c'est les démons
jagoya tɛ I ka n tɔɔrɔ n'i ka ɲɛjuru janya tɛ kɔrɔ e ni se tere la jɔn de kɔrɔ nɛnɛ bɛna mago t'i ka pullover la n mago t'i ka Coca-Cola la n mago bɛ n ka Big Booty la n mago bɛ n ka surɔfɛ ni bilenmani na. Bekao is my city, pussy nigga is living. I ain't sure on my life. If I say I love you, it's no pride. I don't know what you heard about me. Bitch can get $1 off me. No get the clock, no pam, you can see that I'm a motherfucking PIMP. Oh no, oh no. Hey. Oh no. Birifina Chez Marouti a plover là Marou venga kwa puninga baby ninde là Parce que je suis un nigga zin killing te feranda Nya siri klala la sonson Manu megu sigi bebe gada konkon Angata les giri Nina mbulu pena mali yon la giri Hey, ere kokon fo wegi toni mi kalo shipi chibe charabina Ere kokanga so megi ton eske na concert ga ibe wa Ere kokanga mixtape pona bo a pirka esquiva son Nyafo, uanyache, ere sangani ni temirila. Siri, kilala sonso, manu megu sigi pepe gata kongo. Angata leskiri, nina bloed bina mali yon la giri. I'm nigga. C'était moi. Membre du CNT. Ainsi va la vie. Dobe wolo, dobe sa, ainsi va la vie. Dobe ta, dobe na, ainsi va la vie. Dobe chicken, dobe yele, ainsi va la vie. Dobe yele, dobe kashi, ainsi va la vie. Ainsi va la vie, ainsi va la vie. Ainsi va la vie, ainsi va la vie. Ibi yoro lebe chaman chede la Ibi dimi ki ba blago chaman keri la Ala ikanga tinye fiye wane segena Aga kele ate bla ensi va la vie Talante na mone pula ya normali la Ni musique doni ne do chama mene joli la O chama mene joli la O chama mene joli la Bien vrai que chama yene jugu ya Emanta sara o kanabali la Mama yene dege mina oe yuma ya Teri oye nyuma ya Teri oye nyuma ya Mega kashi ngono kene mate Chama ne ukodo nyene mate Herega kebene sako befle Ia fone ma bana ensi va la vie Ia kene la bana ensi va la vie Ibi shibe ba teri minga piala Ibe shibe ba teri minga piala Okele ne bude mega ta sheiga gola Sheiga gola Kata sheiga gola Ainsi va la vie Ainsi va la vie Ainsi va la vie Ainsi va la vie Abuko na banaga na jorabena Tangi alabe here chamambena Mumi bolo kene kan oto e panga boy Tanga dongo mego kiku mega sinti mego foku mega yele mega follow mega teme Dobe faga dobe mene dobe nkele dobe deme Dobe deme Ainsi va la vie Ainsi va la vie Ainsi va la vie Ainsi va la vie Dobe wolo dobe sa ainsi va la vie Dobe ta dobe na ainsi va la vie Dobe chicken, dobe yele, ainsi va la vie. Dobe yele, dobe kashi, ainsi va la vie. Ainsi va la vie, ainsi va la vie. Ainsi va la vie, ainsi va la vie. Ainsi va la vie. Ainsi va la vie. Non, donc là, ainsi va la vie, tout,
français mais quoi, il m'a pas bien. Donc ainsi va la vie corodé. Bobanana. Diemé tantôt. Diemé tantôt. OK. Donc là on te bobanana mais n'entari de. Donc diemé tantôt. Au de quoi. Donc là non là toujours mo de faut que mo musique là mais mélodie té il faut qu'il be ka tout instrumental ko oté. Comment on me ka fo ou des musique rere. Musique c'est la voix de sans voix. Faut me reconnaître des familles quoi. Comment on me ka fo en pièce ou la mais un à un. Il sait comment ta ka choko femme au de là quoi. Donc Timo Bola ka mi fo 500. Comment na fama ba de ba qu'on a là, c'est important quoi. Donc au clé do donc am tagani instrument là ba 500. Donc là j'ai traîné Timo. Ouais. Ami do kan. Aga faru we. Trop. Hein? Oh ga nga biti ni mi ñokon fait. Aïe. Amour, argent, poison. Pèse-toi, t'as pas de tétons. Ma baraque est remplie de millions. Dans la nuit, je fais face à mes démons. Tout le monde dort pas dans ma maison. La petite, on dirait elle est féconde. Comment ça? Tu dis quoi? C'est pas moi. Comment ça? Tu dis quoi? C'est pas moi. Ok. Ya, kobe kogelene. Nega manu ta degerene. Souma Doumaine, Mina Koubaine, Odeni Yada Fima, Bobra et Plema, mais c'est trop bizarre, il commence à pleuvoir, mais je suis dans le couloir. T'as plus de fans, émission terroir. Faire un mess, mais il n'a pas au tiroir. La Javi hier, il n'a pas au miroir. Souvent, me contemple, mais je suis pas Bouddha. Comment tu es, Baradoromba, Wala Sarakai, Kibeseo, Lara Sarakai, Pati Colomba, Yamunu Bona, Uba Fuye, Nege, Kibeseni Be, Ode Villageois, Petita, Polijona, Amico, Kana Sengejona, Iba. Ibe bonito vijonya. Ibina wa ibinto manya. Ite wili o planning kofe. Ijo. Jotodo. Libe poto la Ketodo. Agana balila nuit blende divila la solita. Borodo. Amour, argent, poison. Pèse-toi, t'as pas de tétons. Ma baraque est remplie de millions. Dans la nuit, je fais face à mes démons. Tout le monde dort pas dans la maison. La petite, on dirait elle est féconde. Comment ça? Tu dis quoi? C'est pas moi. Comment ça? Tu dis quoi? C'est pas moi. Des vers levés, mais le cœur en drame. Mien en famille, trop en flamme. Dans ce monde de but, l'amour est en cache. Chaque deux. Aïe. Alisa bologo ko mena ban. Femme damine follow yere u be fo wa bana sura ko wa gele awma. Amena dongli fera awma e so wa sam. Dugumina akilimate libe kuma fiki janto yere la ni bologa bana ibe finila. Jasani shishi bare ba yiri be foro la bena yiri wa. Aïe. U bologo ko mena ban. Je suis pas un livre mais je suis à la page. Je suis pas un livre mais je suis à la page. Il n'a pas singe, t'es dans la cage, négatif fait, t'es pas nous maintenant chom me charo de wele, pas de panique, appelle Kele. Anite yala, anite Kele. Sinon à fouer au velan soe. Manu te zoé donc kana volé. Idarana mais kana lové. Elle est petite donc kana collé. Biribi ouais négé koe. Essaye plus de nous mitonner. Ni gote t'es anti adoré. Depuis bité ou en couronné. Parce qu'on a son méga cartonné level high dans le domaine du deal. Tout le monde a check dans un goman odi. Le gourmet dépend fitinini. Putain, c'est la bad énergie. Pas de nous prendre la sexe. Pas de convoi, y'a pas RR. Concerté, y'a pas espèce. Espèce de pervers. À mes livres, et Sterling. Bébé dit Timo est vénère. Selfie. À mon corps, selfie. Négatif, faut que t'as putain de narine. Bébé dit Timo est vénère. C'est parce que versé mon venin. La nuit, je roule dans mon RR. Ma bolide est calée dans le désert. M'toro de gades not kono. Ne saramena malirap fono. Pikoni, toko mega soro. Mega soro c'est que endo do benkoro. Iga préféré wala do baworo. Ma baby je la Kenya à 2h du mat. Échec mat. Désolé monsieur, j'aime pas les maths. Sauf si c'est compter mes millions de cash. Je vois le petit qui rappe avec rage. Normal vu que lui là c'est un chien. Pidi ne boit pas de bière, mais elle mourut bien. Tu ne crois pas? Baby elle est tout à ti, ça me love m'do et society. Follow again. Non, mais non, dans le trottoir, on est une énergie sur la 100, non, mais au clé de dos, donc émission me casse à Kuchema Roma, donc j'ai très bleu. Je sais que Yorom Foyano, à quoi succès pour tout clé dans les Nakawa. Donc à la raquette, il m'en faut beaucoup, on a tout gardé. Mais après, c'est iti ça va à capella d'Ondron qui est ensemble. Iti ça va avec donner $4, on t'a flanc avec donner $4.
Ok, problème t'as la follow pilo vert. Ni ko nene be na maguti ga birifin na. Chem maguti ga plo vert la. Mago be nga kopu ni nga baby ni de la parce que je suis na negezi kelen te veranda. Nya siri klala sonson monu me gusigi bebe ga da konkon. Angata les giri ni na blood be na maliya la giri. Plo vert bon deni fene cartonné la trop wala cartonné la katema bega. D'accord, deni ten foda. Ali ko joro. Ni be ga nire ni no itena soro. Ntara kanu soro. Nyesena ya la fambe jo ni den no soro. Abe na fone photocopy ay famu yo kore arafi ami nyongona pegeleni a nega magamani sigira kuna holode manu mudisi goshina sira kan kelen donante wa ne convirante non Timo mais ouais non Chabuka Jane pouvait trop il m'a fait bien non mais free bang me do donc là ni son ni fla ni challenge il se ka foko o mandiere quoi sinon yeni me klo la o jaguadi o seba di ali ite do TikTok kona la meni ali ta do ko ne do quoi yeni me klo la quoi o seba di donc c'est important to ko nyogon tanto nyogon na quoi o de kan trop donc c'est un peu ça Timo me freestyle do di ma 40 secondes j'ai voulu bugger era so Timo à quoi to ya avertissement 40 secondes ok bitita lo be caméra non voix drôle ok jamano kuna mini mbetike sonjugu dende be fembe nene be ba don warite ci sans frais bici wara wa déjà nyesele po faga non filimunte ni son me san wa promoter podcast blame jalane fe ga baby esen sentimental la kelengo bere changono me gala ni be kanana kono adam nek kelere kadi ti mo près kenanga ngore do tabajite di kala te wulite wala be ba don malien man chisbi sabade dale me grain deriba mi no nerbet ka boira jani madala fleni warite baby fo itenga play la musique mo combat non oh là c'est du ouf donc au Kelenedo donc là toujours la c'est émission pour Tiamaroma donc là et Timo et Furikan la bande du Bibolo car c'est bella dilema ni fan femme beka anajeni watina bon comme madame na la photo na foli be alla même en fleba on la même bella jeli ani nga foli be zetre fane parce que ou c'est mo kono garo assez ga plateau nga foli be yere parce que temps soro assez kan wakati organisé ani femme gara sababu ga sega prise de son femme nga foli be technicien be ma ani fonu mun wan laje nga fonu be voilà d'accord donc là foli kan jana ko sobe blue des zetre blue de sega foli kan la bande mindi on a dit bara be la dilema ani fan femme sigli no wakati la kan laje. Bon, salut tout le monde. Ma genre ni ay fana abonné wu nañi c'est parce que fana on wele wa d'accord ma wéré fou amam parent fana fou wa surtout nos mamans ma big mom big up ma amama fanu fana fou ma voilà ok big up non free donc là vraiment folie doit dire au déplacement na daraten don quoi donc là on me folie doit dire au vraiment merci beaucoup pour déplacement na kana en plateau quand vraiment jala ani kosobe abu alama donc c'est sûr et certain n'intena ko dan quoi donc kotima bena nya fait inchallah donc vraiment merci beaucoup donc émission me ça pour Tiamaroma j'ai très bleu numéro mo be alors c'est voilà so contacter du maintenant bon on m'a dit un numéro 93 03 63 78 ouais ok d'accord donc numéro mo be Timo là so numéro maintenant manager numéro là c'est à dire ok donc là OBCB imagine là quoi donc faut me recours famille au final quoi donc là ma faut émission c'est là à Tiamaroma c'est toujours avec Maki donc Beka Officiel Dedo ça se passe sur la télé 9 TV numéro Ana on met sur plus 223 77 29 72 80 au Cambe à Ngonawere merci beaucoup.